an balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasotuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 9 ye septembre kalo ye bi y'o tile 7 ye ka bɛn 2021 san ma farafinkalo min y'a sɔrɔ bɛ wele ko jɔminɛ kalo fɔcogola muharam kalo do bi y'o tile 29 ye jate la san kalo fɔlɔ do hijira san 1443 san do dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna kuma min na sigikafɔw bɛlɛgɛlen bɛ sen na o daminɛna Haut Conseil fɛ k'o ko to sen na wulikajɔw bɛ sen na kunungo Jabali marabolo kɔnɔna maa 2 bɔnɛn'u ni na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen min b'an ka jamana kɔnɔna ale ni parti politique ye ɲɔgɔn ye kunungo o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se commandant min tun bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o tun ye Omar Samake n'ale tun minɛna jumadon ni mankan tun wulila nɔfɛ polisilakaw ka wulikajɔ fɛ n'a tun bilala kunungo a taara yɛrɛ di kan na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasoma balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ kunungo ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na an b'a ladan k'a fɔ wulikajɔ kura o kɛra Jabali marabolo kɔnɔ na dugu 2 dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko Sokurani Eskawit Kurumangura o dugu kunungo i k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔmada fɛ marifatigi dɔw de taara butigi feerela dɔ bɛ yen ko Ama ka taa sɔrɔ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka marifa daturu a la ni ka bɔnɛ nin na k'u waati kelen bɛɛ kamana gɔnɛ u tilala ka taa u baden dɔgɔnin fana bɛ Jabali kura n'i y'a sɔrɔ tɔgɔ tun ye ko a la ka taa marifa daturu o fana na k'o bɔnɛ nin na marifatigi ninnu maa minnu kɔni y'a kɛ u yɔrɔ u ma se ka sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu de y'a kɛbaw ye tuma min na n'u ye waleya in kɛ an b'a la k'a fɔ kunnafoniw carila fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɛsin jamana lakana tigilama n'o ye sɔrɔtilakaw ye olu kɔni wulila o kɔfɛ a tɛmɛnen kɔfɛ ka wulikajɔ kɛ ka labɛnw kɛ ka mobili caman ta ni k'u kunda yɔrɔ ninnu kan ka sɔrɔ ka na lajɛliw kɛ k'a fɔ k'ulu ye u kan ka baara minnu kɛ n'o ye sɛgɛsɛgɛli baara ye ko k'o sigi sen kan ka ban ka sɔrɔ k'a fɔ fure ninnu ko k'u janaja kɛ o kɔni kɛra waati min na dugu in kɔnɔ n'o ye Kurumangura yɛrɛ ye an b'a la k'a fɔ olu kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la maaw y'u ka minɛnw cɛli daminɛ ni ka bɔ ni k'u kunda Jabali kan an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi Kurumangura kɔni e ka ale dugu kɔnɔna na maa caman tɛ yen bilen ka sɔrɔ e ka jasira kɛra sababu ye an ye ɲininkaliw ta ka ɲɛsin min ye ka dɔn ka fɔ mara ɲɛmaaw ma ye maa si kelen ma se ka kunnafoni d'an ma min bɛ ni maa bɛ se k'i sɔnni sigi o kan k'a fɔ ko ninnu de ye fali kɛbaw ye nka sigidalama dɔw ka ŋunuŋunu la olu y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ka nana fali kɛ k'i k'a dɔn k'olu yɛrɛ ka jateminɛ la k'i k'a dɔn ko dozofini de tun bɛ u kan na an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin dozolakaw yɛrɛ ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman bɛ fɔ bi ko dozo a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ dozolakaw olu kɔni an ye minnu ɲininka olu ko k'olu foyi kɔni t'a kalama k'a fɔ ko dozolaka kɛ kɛwale don kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi sɔrɔsilakaw y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma k'i k'a dɔn ko sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan a ko kɔni ka se ka jateminɛ bolo ko k'an bɛ dugawu min kɛ an ka jamana yarabi an ma basigi ni lafiya mara ninnu kɔnɔ o bɛ se ka sabati cogo min na Ala k'an ka jamana ni k'a basigi n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ Haut Conseil islamique ye taama min kɛ ka taa ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ dɔ fɔlɔ ye tɛmɛnen na o taama i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ sen kan ni Ala sɔnna ma taama kunfɔlɔw kɛra u ye maa caman lamɛn u y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna u bɛna wulikajɔw kɛ kokura hali bi taama in ka se k'a nu don n'u ma dɛsɛ fɛn fɛn mankan caman ye yɔrɔ ninnu na gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen fu ka sira danna ni Ala sɔnna ma ko y'u ka taama kunba de ye nka maa caman ka fɔ la bi gɛlɛya mara ninnu kɔnɔna na o ye gɛlɛyaba ye k'o sɔrɔ ka fɛn jumɛn de ye n'i ye mara ninnu kɔnɔna lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw la gɛlɛya kɔni o bɛ na k'a sɔrɔ ka fɛn jumɛn jadiwala tigilamaw kɛlen bɛ ka dugu dɔw ka bɛnkan tɛgɛ bila ni olu ye n'o kɛra k'a sɔrɔ dozolaka minnu b'o yɔrɔw la kɔlɔsiliw la n'aw ni jadiwala tigilamaw bɛnna olu ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ u b'o bɛn min kɛ dɛ n'a n'u bɛnna ka ban ko i k'a dɔn u y'aw bɔlen olu ka hakilila kɔnɔna na olu b'aw kɛ jadiwala tigilamaw dɔ ye wa ni dun y'a jateminɛ tuguni jadiwala tigilamaw y'a yira k'a fɔ k'u tɛ dozolakaw to yen u kɛlen bɛ dugu o dugu ma sɔn olu ka bɛnkan ma u tɛna olu to yen dugu minnu ye bɛnkan kɛ danabaliya bɛ na u ni ɲɔgɔn cɛ o de kama kabini kumajan n'i ye kunnafoniw lajɛ an b'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko nin ko in a mana hɛrɛ kama n'i donna na kara n'i ma don na kara e ka dɔn mara ninnu de bɛ ten bi minnu ye bɛnkan siɲɛniw ye
minnu ma bɛnkan sen aw ti da ɲɔgɔn na bilen u nana nin nun ko ninnu de don sigi kɔnɔ nka n'i ye nin bɛɛ lajɛlen ta ni k'a lajɛ fanga ka jasiliya de ye nin bɛɛ lajɛlen se mara ninnu ma n'o tɛ n'a fɔra k'a fɔ fanga kelen bɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la n'a fɔra ko marifatigi wɛrɛw olu kana jamana mara ka se ka n'u ka wajibi kow sigi jamana da la k'a sɔrɔ aw sigilen bɛ jamana kunna o ye dabalibanko de ye o de kama yɔrɔ caman bɛ yen bi olu donna a da fɛ k'a sɔrɔ u se t'a la minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye marifa ta ka fɔ olu b'u yɛrɛ lakana n'a fɔra ko aw n'olu bɛ sigi la walima bɛ ɲɔgɔn kan dugu kelen kɔnɔ walima kabila kelen na aw b'a la olu t'a la a dɔ bɛ dɔ la danabaliya kɔnɔ o bɛ sabati wa n'o sabatira maa caman ka fɔ la i ka dɔn k'a bɛ taa o sira yɛrɛ de fɛ wa o miiri minnu bɛ na k'i ka dɔn k'olu bɛ yeli kɛ dɛ yɔrɔ dɔw ko k'olu da tɛ kuma na dɔw ka misiw bɛ ka cɛ dɔw ka baganw bɛ ka cɛ dɔw taw bɛ tila ka segin ka na k'olu ye bɛnkan sɔrɔ ni u ye o de bɛ kɛ minnu taw ma na walima minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ marifa b'olu yɛrɛ olu b'a fɔ ko kuma n'a ma ɲɛ o ni ninnu bɛɛ na dama k'u ni ninnu de jamakan ye ko ye o de kɛlen bɛ gɛlɛya wɛrɛ ka se k'o don ko kɔnɔna na fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan jamana ka wuli k'a jɔ dɛ an b'o kuma fɔ su ni tile u ka wulikajɔ ta ni ka lakana ta ka ɲɛsin mara dɔ ma a kana kɛ maaw k'u yɛrɛ lakana n'o kɛra gɛlɛ kɔni e ka dɔn a dili kɔni tɛ tigɛ fiyewu an bɛ dugawu kɛ basigi ni lafiya an ka jamana kɔnɔ na yarabi ala k'o sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kununko fara ɲɔgɔn min n'i y'a sɔrɔ n'o tun bɛ segu marabolo kɔnɔ na suya la n'o ye sogolo ye ale ka sɛrigili ko kuma min tun bɛ sen na n'i y'a sɔrɔ n'an ye wulikajɔ caman k'a ko kɔnɔ na kununko a yirala k'a fɔ ko suya la kɔni ko a kɛra sɛrigili ye ni ala sɔnna ma ɲinifɛn kɔni o kɛra sɔrɔ fɛn ye nka min bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan u ka lakana sabati joona joona sɛrigiliya walima région ya a mana kɛ cogo cogo ni lakana ma sabata kɔnɔ na a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye de ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka maraw ni ka se k'a lakana ka se ka basigi lafiya ka se k'o mara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kununko commandant min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'ale tun minɛna jumadon ni wulikajɔ kɛra nɔfɛ n'a commandant tilala k'aw kana bila e ka wulikajɔ kɛra sababu ye k'a bɔ kaso la a yɛrɛ tilala ka taa yɛrɛ di kununko ka en na o baara min kɛra maître Abdoulaye Sidibe ale ye sariya dɔn bangana ye ADP Maliba olu ka cɛba don yalima ni waleya min kɛra e hakili mun y'a ko kan n cɛ ka ɲininkali la n bɛ se ka min f'i ye ni forosati ɲɛmaa segira ka taa a yɛrɛ di a ye baara ɲuman de kɛ nin b'a a yɛrɛ sankɔrɔta de komi tɔw b'a fɔ cogo min na sera le grandi u taara a nɔfɛ hakili la u ma se k'a faamu joona n ta tun kan ka fɔ de ko aw nana nɔfɛ o diyara n ye mɛ aw ye ta an ka jamana sariya don a bɛ ɲɛɲini cogo bɛɛ la i m'a ye wa parce que ni nɔ minɛra ta o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i nɔ b'a la o fɛn dɔ de bɛna ɲɛɲini donc e yɛrɛ i bɛ i sen don o ɲinini na o kɔrɔ ye k'a fɔ i b'a to o ka taa n'i ye i tɛ kɛlɛ kɛ i y'a faamu n'o tiɲɛ bangera o bɛ se ka na n'i ka sankɔrɔta yɛrɛ ye parce que tiɲɛ de bɛ ɲini donc a ye baara min kɛ baara in ɲɛna kosɛbɛ a ɲɛna yɛrɛ fo k'a fɔ k'a ɲɛna bawo justice ye fɛn dɔ ye a man kan tɛ ka lagosi an dun ka jamana bɛ bolo min kan bi ni juge ye décision ta bɛɛ de kan k'a respecter bɛɛ kan k'a bonya k'a bato n'a batoli ma bɔ olu yɛrɛ yɔrɔ la n'a batoli ma bɔ anw mun ye sariyatigiw yɔrɔ la n'a ye justice lagosi an b'a k'an yɛrɛ de la donc a ka nin kɛwale a ɲɛna a bɛ fɔ maliyɛn bɛɛ ye fɛn min ni justice taara i nɔfɛ a jaabi n'i y'a jaabi i b'i jɔ tiɲɛ ka ɲini a bɛ sɛgɛsɛgɛ juge min bila ka taa wo kɔnɔ a t'i contrôle la kuma bɛɛ o a bɛ baara kɛ ni kuma dɔw ye o de don maintenant o kuma in u b'a fɔ ko à charge et à décharge mais comme mɔgɔw t'a faamu dɔrɔn dusu bɛ tiɲɛ u b'a fɔ ko wɛ u bagara ma a bɛ tan a donna tan a bɔra tan ka sɔrɔ tiɲɛni de don n bɛ se ka min f'i la o ye nin de ye commandant ye baara min kɛ commissaire ye baara min kɛ a ye baara ɲuman kɛ a bɛ fɔ mɔgɔ tɛ min nɔ tɛ se ka minɛ bɛɛ nɔ bɛ minɛ maintenant i nɔ minɛ kun ni minɛra o de bɛ f'i ɲɛna o de kosɔn a tun kan ka taa a lamɛnna don min na a bɛ fɔ o ma ko premier interrogatoire n'a lamɛnna juge b'a fɔ bon e ka taa fɔlɔ yɔrɔ dɔ la sanni k'a ɲɛɲini a nɔ minɛra kun min na ni avocat nana ta sisan a kun na dɔn n'a ma ɲi avocat bɛ o b'a sogona don i y'a faamu baara bɛ daminɛ a b'a n'a yira k'a fɔ kun min na a minɛra ka kan wa a man kan wa o bɛɛ bɛ ɲɛɲini mais baara tɛ se ka kɛ ten dɔrɔn ko ni mɔgɔ wulila dɔrɔn i bɛ dimi i bɛ dusu bila hakili ɲɛ o de bɛ na ni fili ye mɔgɔ caman fan fɛ i bɛ nɔ minɛ kɛ bɛɛ bɛ nɔ minɛ i y'a faamu i b'a nɔ minɛ hukumu dɔ de kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ u y'a wolo ba dɔ k'a fɔ olu bolo bɛ se k'a nɔ minɛ o ka ɲi kɛ a ka sugunandonbaw tɛ yan a bɛ ɲɛɲini tiɲɛ bɛ bange o nkalon kana da maa la tiɲɛ ka bange kuma bɛ fɔ cogo min na n bɛ se k'o de f'i ye o kan an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maître Abdoulaye Sidibe kan ye u y'a fɔ cogo min na maa caman ka fɔ la ko nin baara min kɛra ko a ka ɲi nka dɔw b'u yɛrɛ ɲini k'a fɔ bi ko wulikajɔ kan ka kɛ maa minnu bɛ yen n'u bɔnɛ n'u ni na sariya tigilamaw kan ka baara kɛ joona ni ka se k'olu minɛ jamanaden minnu bɔnɛ n'u ni na olu ka hakɛw ko ka se k'o sabati fo kiiri ka baara de kɛ o waati kelen kɔnɔ dɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu ye maaw bɔ k'a fɔ a ye wuli a ka taa yan minɛ a ye wuli a ka taa yan ko i k'a dɔn k'olu de kɛlen bɛ jamana kɔnɔ bi ko tigiw ye ka tila k'a sɔrɔ n'i ye gɛlɛya o gɛlɛya nanen ye olu de ye wulikajɔ kɛ ko minnu bɛ yen olu ni tɔrɔ o ye tiɲɛ ye nka dɔw fana bɛ olu ka tajibon don walima dɔw ka yɔrɔw tiɲɛna o bɛɛ lajɛlen ɲagili sɛbɛnw dalen bɛ k'a fɔ bi ka kiiri tigɛ yɔrɔ dɔw la walima ka jalaki bɛ yɔrɔ dɔw kan ka yɔrɔ dɔw to yen k'olu fɛ ko kiiri laban k'a bɛ sɔn ka kɛ fankelen ye o dɔw ka miiriya ye nka kuma kolomara tɛ dɛ kiiri min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a b'a kɛ baara la u bɛ baara min na bi fasodenw sigilen bɛ ne k'a ko jateminɛ tɛgɛrɛ ka fɔ a ko kɔnɔna na walima wulikajɔ ka kɛ maaw fɛ k'a fɔ ko an ko ta da bɛ kɛ nin cogo in na bɛɛ sigilen bɛ k'i tulo ma da an bɛ fɛn min fɔ yarabi ala an ka jamana sariya bɛ baara min na ala ka baara in a tacogo ɲuman ala k'an bila o sira ka basigi lafiya ka se k'o sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen
an baladan k'a fɔ dabagana ka dɔ n'o ye Modibo ye ko wulikajɔ kɔni kɛra Dozo daga a sigilen bɛ yɔrɔ caman na ko olu kɔni fɛ Dozo de tun bɛ k'u lakana nka ko Dozo ka gɛlɛ de sera olu ma. Mohamed Samake y'a ɲininka a ye kuma minnu fɔ an k'a yɛrɛ lamɛn. Ne Modibo Sidibe bɛ bɔ ɲɔnɔ commune Tourdaga ko NDC Dabakana. Modibo Sidibe ko gɛlɛya jumɛn b'aw da la? Gɛlɛya min b'anw kan n'o ye sisan jadi wale min bɛ yen nɔ o gɛlɛya de bɛ anw kan. An yɛrɛw sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen n'o ye an ka jigida yɔrɔw ye n'o ye Dozolakaw ye. U mɛnna b'a lakana an yɛrɛ kɔni m'u sɔn mɛn an ka Dozo ye mais u nana politique ko don a la an ka comité parterre sigi la n'o ye Dabakan NDC comité parterre sigi Barima Traoré n'o ye an ka dugutigi ye o de Dozo la don a la ko ale ye papier dɔ dilan k'o papier k'ulu yɛrɛ dama de y'a dilan k'o papier farala k'ulu yɛrɛ dama bɛnna mun kan k'a bɛ ko o de ye donc u y'a jira tiɲɛ na o ko ti na bɛn kɛli ma quoi a ka taa fɔ assemblée la en tant que hali e ye dugutigi ye surtout dugutigi mun de don dugutigi fatura kalifa de kɛba ma o kalifa yɛrɛ dati banna yɛrɛ o de nana ni mankan yɛrɛ de ye kabila kɔnɔ tiɲɛna an jigi kun dama Dozolaka ninnu kan sabu an bɛ sunɔgɔ n'olu de ye mais yɔrɔnin dɔ de nana tiɲɛ n'o ye Dozo dɔw bɛ yen n'olu nana don politique ko la a kɔnɔ n'o tɛ a Dozo ɲɛmaa yɛrɛ ne t'a fiɲɛ na diya yɛrɛ dɔ yɛrɛ mais a ka mɔgɔw taara fɛn fɛ yen an ka dugu yɛrɛ kɔnɔ vis-à-vis an ka directeur nɔfɛ a ka so ko fo a ye papier farali mun kɛ an ye ɲɔnɔ faamaw wele k'a ɲɛ f'u ɲɛna u k'an dɛmɛ Dozo nani don anw fɛ yen nɔ politique ko la tiɲɛna o yɔrɔ in bɛ k'an tɔɔrɔ n'u ni maa min ye ɲɔgɔn sɔrɔ kare kɔnɔ u bɛ marifa da jɔ la k'i ka taa dugutigi fɛ yen n'i taara dugutigi fɛ yen u b'a jira de ko fo lisi na tɛmɛ lisi ko nana kɛ ten fo dugu yɛrɛ benna donc o ko nana k'a kɔnɔ gɛlɛya ye fo ka taa ni to a la ne yɛrɛ bɛnkɛ tora a la a tora a la dalilu mun na Dozo ninnu ka janfan de y'a to a la Dozo y'a minɛ u y'a faga a tɛ se ka fɔ k'a fagara k'a fɔ jadi wale ko don diɲɛ bɛɛ b'a dɔn a fagara de ko mun na comité parterre ko de don ou bien a fagara a ka nafolo nɔfɛ o fila dɔ la kelen kɔni de y'a faga o bɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ko kelen an y'a fɔ faamaw ye a ma se ka si bolo sɔrɔ a la ne yɛrɛ y'a ɲɛɲini fo ka se ɲɛɲini ko dan na a fagara cogo min na dugu y'u ci u bɛ taa engrais san na Ndemugu u nana caution dilanyɔrɔ la a segintɔ la 3h20 kɔnɔnaw na Dozo y'a minɛ mɔɔw ɲɛna maa fila de taara engrais san ani mun taara engrais san na o saba ne Sise n taara o ɲininka o ko ma ko tiɲɛ don k'u bɔra k'u fila bɛɛ k'u bɛ taa ɲɔnɔ nka ale kɔni segira nin ma segin an nana kibaruya mɛn ko Siango Dozo y'a minɛ ye u tɛmɛna n'a ye ka taa B3 fan fɛ bon an y'a ɲɛɲini u k'olu tɛ Dozo ka ɲɛmɔgɔba bɛ yen nɔ maa mana kɛ cogo cogo ɲuman b'a la bilahi Dozo ka ɲi mais dɔw de bɛ yen nata ye olu tiɲɛ quoi donc ala ka kɛ la an taara olu ɲininka olu y'a sɛgɛsɛgɛ k'a jira na tiɲɛ don a minɛna yen nɔ u y'a faga donc o dɔnnen fana ne yɛrɛ bɔra o de senfɛ sabu ko n'i y'a ye n b'a sɛgɛsɛgɛ n yɛrɛ balo la quoi bon maa mana kɛ cogo cogo ɲuman b'a la ɲuman dɔw de ye n wele u cɛla k'a fɔ n ɲɛna ko n ka n yɛrɛ ɲini o de ye ne se Bamakɔ yan o yɔrɔ mɔgɔ ninnu n'an ma affaire k'u la kɛlɛ balo ye fɛn fila de ye joli nafolo ala ka kɛlɛ san e bɛ yen nɔ État tɛ sara foyi tɛ sara kabila ka kɔnɔna na vraiment ni n'a taara dɔrɔn e bɛ kɛbali kɛ o yɔrɔ ninnu de kɛmɛ ka anw sɔrɔ n'o tɛ an yɛrɛ tun b'a fɔ Dozo ninnu bɛ ka anw lakana sabu ni u kibaruya mɛnna jadiwale mɔgɔw bɛ taa sanfɛ bon a kɛra k'anw bolo kungo ye sisan Dozo ka miiriya la anw ni jadiwale mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ jadiwale mɔgɔw y'an ka misiw bɛɛ cɛ diɲɛ bɛɛ b'a kalama maa o maa ni n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a t'i ka nafolo kɔni cɛ bi an bɛ ɲɛni mun n'a fanba la an yɛrɛ fɛ yen nɔ kungo kɔnɔ sigi diya ye fɛn fila de ye daba mara ci kɛ a fila bɛɛ koyara na san bon Dozolakaw fana nana don politique la anw ta kɔnɔ o kɔni anw jigi tigɛ ka dugu bɛɛ yɛrɛ kɛ an ye kuma in se ɲɔnɔ faamaw ma faamaw ta kɔni bɛ kɛ u b'u wele a kana s'u ma o y'a bannen Dozo bɛ o y'a fɔ an ye da ni da ne yɛrɛ ɲɛna besi sugu la o y'an ka dugu diside dɔ ye ko Alu Traoré a ko n'olu ye mun kɛ bi ala de y'o kɛ ka marifa sanga d'olu ma anw bannen don n'an banna o bɛ taa an bɛɛ fa a y'o fɔ ne yɛrɛ ɲɛna besi sugu la da ni da Alu Traoré ne ko kuma ala ta y'a ka ko ye o ɲɔgɔnna fana fɔra ne bɛnkɛ ma o tile 40 o y'o faga ne yɛrɛ bɔra fɛn min se tɛ mɔgɔ ye n'i ko k'o kɛ o man nɔgɔ yɛrɛ koyi Dozo bilahi ɲumanw b'o la wa u bɛ k'u ni di faso kanani kama mais minnu donna politique ko la olu de bɔra kɔnɔ P3 kan directeur yɛrɛ ne t'a dɔn n t'a yeli dɔn fiyewu n ma deli k'a mɛn fiyewu k'a yɛrɛ taara nin ko in kɛ juguman na mais u b'a fɔ de a ka mɔgɔw kɔni u ti ko ɲɛnama kɛ ça fait minnu donna politique ko la u y'u ka mɔgɔ dɔ de la k'an ka chambre mɔgɔ dɔ wele k'a fɔ a ɲɛna da ni da n'o ye Yaya Kulibali k'a fɔ a ɲɛna karisa a y'a to nin lisi ka tɛmɛ n'an ma to nin lisi ka tɛmɛ a ka hɛrɛ t'a la ka taa don politique ko kɔnɔ ko bɛna tiɲɛ dɛ ne kɔni bɛ mun de fɔ sisan hali bi Mali mankan ye ala ka jisuma bɔ a kan. An b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Modibo Sidibe ni tun y'ale kan ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɔra gɛlɛya sababu ye Dabakan na ka se an fɛ yan Mohamed Samake ɲininkali k'a la o kɔfɛ kununko
an b'a la k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɔnɔ donso ye bɔrɛ 100 ɲɔ bɔrɛ 100 ni bɔrɛ 40 k'o sɔrɔ dɛmɛɲɔgɔnya ye min bɔra Segu ka di u ma o tilani baaraw kɛra Sinɛ b'an bolo dɛgɛ ka nin waati na k'a ɲininka o la ani o kɔfɛ an tulo b'a la k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ ka taa u fɛ ka ɲɛsin o ma an bɛna Sinɛ ɲininka na Sinɛ e yɛrɛ jɔnni ne ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ Betura la ni Betura donso ka ɲɛmaa ye Sinɛ Danbɛlɛ ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo ko a ye balo dɔ sɔrɔ ni o ye suma ye ɲɔ bɔrɛ 100 ani bɔrɛ 40 ko a y'o sɔrɔ kunungo k'a tila ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɛra cogo di alhamdulilayi an bɛ Ala fo ka Ala barikada a mana kɛ cogo o cogo tiɲɛtigiw ni maa ɲɛnamaw tɛ ban jamana kɔnɔ ne mago bɔra mɔgɔ ta la Ala b'a mago don i ta la cɛkɔrɔba dɔ bɛ Segu dugu kɔnɔ ko Gawusu Tarawele bɛɛ b'a fɔ ko Ba Gawusu ɲɔ bɔrɛ 100 ani ɲɔ bɔrɛ 40 ko b'ale fɛ magasin kɔnɔ ko an ka n'a ta ka taa kɛ balo ye an yɛrɛ ye mobilitigi dɔ wele bɛnkɛ Dafe ale ye malokisɛ sala de ye a bɛ Bamakɔ ye ne de y'a wele n k'a ka fabriquer ka mobili ɲini dɔ ye suma dɔw d'a ma olu bɛna malokisɛ san yan u k'a f'u ka mobilitigiw ye u ka suma in ta ka na n'a ye ale ye mobilitigi ɲini k'a don mobili kun mobilitigi nana n'a ye a natɔ an k'a ka bɔrɛ 30 jigin Bɛwani n'a sela ɲɔgɔn a ka 35 jigin a kana 30 jigin Betura la 45 ka jigin Denbugu dɔgɔfirikaw bɛ n'o ta ka taa n'a ye dɔgɔfiri a nana jigin waati min an ko an bɛna wari sara a ko an ka a to yen Dafe ko ale yɛrɛ b'a wari sara a ye mobilitigi wele k'a ɲɛfɔ mobilitigi ye mobilitigi ko ni donsow ka balo don ale jɛna a wari kɔ mais mobilitigi yɛrɛ ye BDC de ye fila don jawo don an bɛ dugawu k'a ɲɛ Ala k'a n'a kisi u ye mɔgɔ caman tromper ni nin yɔrɔ ye k'a fɔ ko filako don nin don o tɛ tiɲɛ ye mɔgɔ caman b'a dɔn sisan ko nin tɛ sɛko ye kɛnikɛlako don Sinɛ Danbɛlɛ aw ka mara kɔnɔ la u ko dugu dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔw kɛlen bɛ k'u bolokɔni si aw ma dabanaka dɔ ka fɔ la ko aw sigilen bɛ yɔrɔ in na ko ka bɛn maaw ka di ko fɔlɔ ko a ka donsodaga sigilen tun olu kun y'a faamuya k'a fɔ k'a bɛ ka lakana ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma nka bi na ko a kɛlen bɛ bɛnganiya waleya ye ko politique ko donna na ko fo kɛra sɔrɔ e ka gɛlɛya ɲɛsin olu ma e ka jaabi ye mun y'o la bon ne ye fɛn min fɔ kabi fɔlɔ o tɛ b'a la o ni bɛɛ tun bɛ ɲɛmaa lamɛn e sigila ɲakuma jamana ma to jamanatigiw bolo sisan kɔma tɛ ɲɛmaa lamɛn ɲɛmaa tɛ kɔma lamɛn u bɛ doni de ta ka dɔ kun ko karisa ye ɲɛmaa ye mais a tɛ lamɛn dɔw bɛ baara kɛ mɔgɔ kɔfɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw t'a kalama donc faveur de kan ka ɲini ka don o la n'anw kɔni ye mɔgɔ dɔn k'a fɔ nin de bɛ baara kɛ mɔgɔ kɔfɛ f'u kan ka sigi o dan na cogo min anw b'o sigi ten a dɔw kɛla mun fɔ a yɛrɛ b'o kalama dɔw ye ko dɔw kɛ anw ɲɛna yan anw y'o déressé mun fɔ a yɛrɛ nana o déressé sɔrɔ an fɛ yan anw bɛ min k'o la anw b'o dɔn mais o tɛ b'a la tiɲɛnikɛla kɔni a bɛ mɔgɔ siya bɛɛ la mais n'an kɔni y'an ta dɔn an bɛ min k'a la anw de b'o dɔn ko n'i ye jateminɛ ko donsow ni sigidalamaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ nka ko donsolaka dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya e yɛrɛ ka mara kɔnɔ na k'a ka baara kɛcogo ko a kɛlen bɛ ka tɔɔrɔ min lase mɔgɔw ma bi o de ka ca ka tɛmɛ a kɛlen bɛ ka nafa min lase sigida ma e ka jaabi ye mun ye hali bi ne bɛ segin o kuma kelen de kan tiɲɛnikɛla de ka ca ni ɲɛlikɛla ye ni yɛrɛ ye tiɲɛni kɛ ne y'a tigi dɔ k'a fɔ ne o de ka di ne ye ne ko ne ma karisa nin kɛ ne bɛ ɲininka i bɛ se ka jɔ a kɔrɔ wa ne bɛ se ka jɔ a kɔrɔ i b'a fɔ mais ka misali ta dɔrɔn ne ye nin ye wala ne ye nin kuma fɔ ten k'a fili fiɲɛ fɛ ten bon ne tɛ diɲɛ n'o ye ni ne kɔni ko nin ye de ye nin ye o yɛrɛ de y'o ye ne b'a fɛ mɔgɔ bɛɛ de ka kɛ ten ne ko ye min ye a ka sɔrɔ i y'a ye n'i welela ka taa jɔ k'a fɔ ɔhɔ ne yɛrɛ de y'a ye a kɛra ten o de bɛ mɔgɔ lafiya mais ne ye kuma fɔ ne ye ɲininkali ko ne tɛ se ka jɔ a kɔrɔ bon ne tɛ da o kuma na o kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye ko dabakan na cɛ dɔ tun bɛ yen n'a bɛ wele ko cabatɔ k'a tununa wa ko kunnafoni carila k'a fɔ k'a minɛna ka taa ka daga yɛrɛ de la k'o kɔfɛ k'u ye kunnafoni sɔrɔ ko aw y'a bɔnna nin na yalima o kuma ye tiɲɛ ye wa u ye ne ɲininka a la ne ko n ko tiɲɛnikɛla caman bɛ jamana in kɔnɔ yan k'a sɔrɔ donsow tɛ mɔgɔ bɛɛ la ka tunu don o don mais ne ye ka mɔgɔ ye a tununa mɔgɔ min y'a minɛ u k'o tigi fɔ faamaw ye ne ɲininka a la ne ko mɔgɔ min y'a minɛ u k'o tigi fɔ ne ko karisa de y'a minɛ o de b'anw lafiya mais a minɛna ka na Betura a minɛna ka Betura la tiɲɛni min kɛla Betura tɔgɔ la anw t'o hakɛ dɔn anw tɛ se k'o hakɛ yɛrɛ fɔ parce que kuma bɛɛ fɔla ko Sinɛ n'a ka mɔgɔw mais ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn ɲɔnɔkaw ka hakili sɔrɔ ko minnu b'a la ka kɛ sisan a bɛɛ tɛ Sinɛ n'a ka mɔgɔw ye dɛ hali bi taara kɔlɔdugukaw ka misiw cɛ o tɛ Sinɛ n'a ka mɔgɔw ye dɛ fo t'a la ka siɲɛ o tɛ Sinɛ n'a ka mɔgɔw ye dɛ n'u bɛ hakili sɔrɔ u ka hakili sɔrɔ ne kɔni bɛ dugawu min kɛ mɔgɔ ko jamana in tɛ suma Ala k'a suma kɔfɛ Ala ka jamana in kolo suma Ala k'an bɛn kelen ma Ala ka sigida na a cogo kɔrɔ la Ala ka hakili ɲuman di hakili jugutigiw ma don o don n b'o kuma kelen min fɔ mɔgɔ bɛ jala an ka jamana in ci ka ko a tɛ suma Ala k'a suma kɔfɛ a kɛra faama a kɛra fana Ala k'a suma kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an ka jamana ni ka kolo suma ni tun ye Sinɛ Danbɛlɛ ye an ye ɲininkali ta ni ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ jamana in basigi bɛna sira o sira fɛ Ala k'an ka jamana basigi n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ CEDEAO ka cidenw b'an ka jamana kɔnɔ na kabini dimanche fo sisan kunungo ni parti politique ye o kɛnɛ kan kuma ninnu bannen kɔfɛ min ye Umaru Mariko parti sadi tɔgɔ la ale ye kuma min fɔ jaabila o filɛ CEDEAO ka commission Jonathan Goodluck Nigeria nana ka na k'u bɛna lamɛnli kɛ
Mali situation be cogo mina bon sanu ka se an u tun y'u ka commission locale bila ka se parti dɔw fɛ yen ani ka taa association dɔw ma kuma bɛ jamana lahala de kan kuma fanba taara élection ko de kan a ka kɛ date la a ka kɛ date la ka an ni fili mɔgɔ wɛrɛw ni ka to a la dɔw ka bana ko mɔgɔ ko man d'an ye walima an mago bɛ kɛrisa la walima kɛrisa la anw ma bɔ o kama anw bɔra de jamana bɛ gɛlɛya jugu min kɔnɔ an bɔra jamana bɛ gɛlɛya jugu min kɔnɔ o gɛlɛya juguba ye min ye don o don mɔgɔ de bɛ faga a bɛ ɲɛna ko dɔ bɛ bɔ a la fɛn tɛ ka bɔ a la bon an n'u ɲɛ t'a la fana taabolo jɛlenya taabolo min bɛ se ka k'an jigi sigi k'a fɔ k'a bɛ ka ban mɔgɔw tɛ se ka sɛnɛ kɛ mɔgɔw tɛ se ka foyi kɛ an ko anw ka hami y'o de ye o de ka ɲɛnabɔ jamana kɔnɔ donc n'o kɛra situation politique bɛ jɛya n'a jɛra tuma min na min kan ka kɛ o bɛ kɛ n'i ye lajɛli kɛ kabiri i bɛ ka binna fo kana se sisan ma i tɛ se k'i bolo kun ɲɛsin fɛn na k'a fɔ ko an bɛ kana bɔ nin ko in kɔnɔ k'an bɛna na bɔ tout de suite sécurité kɔnɔ i tɛ se k'a fɔ o y'a fɔlɔ ye filanan ye mun ye kabiri i bɛ ka binna kɛlɛbolo minnu kan ka kɛ jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye ka mɔgɔw labɔ an ɲɛ tɛ foyi la min b'a yira k'a fɔ o bɛ ka ɲɛnabɔ an ɲɛ t'a la an ɲɛ tɛ jigisigiyɔrɔ la o tuma o la n'i ko i bɛ élection kɛ o ye date min fɔ k'i b'a kɛ i b'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ parce que M5RP représentant ani gouvernement ka représentants u y'a fɔ clairement bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'olu tile ma fɔ k'a fɔ k'u tɛ élection kɛ date la k'olu bɛ se ka élection kɛ date la o tuma o waranin min ko k'a kun ka ci ɲama t'o la bɔra M5RP mɔgɔw ɲɛmɔgɔbaw da ko mɔgɔw ka fara k'olu bisigi k'olu ko de élection bɛ kɛ date in na kwari tamakiya t'a la o y'olu ka kuma ye mais n'i y'anw ɲininka sadi kɔnɔna na an b'a fɔ k'a fɔ foyi tɛ ka yira an na min b'a yira k'a fɔ an jigi sigi mun na élection mɔgɔw bɛ liste de dilan liste électorale bɛ dilan bi min ye bi ye mɔgɔw tɛ ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ sanko ka t'u tɔgɔ sɛbɛn n'i ko k'i bɛ élection kɛ cogo dɔ la i bɛ se ka kɛ cogo dɔ la parce que an y'a ye 2013 la i bɛ ka kelen de kɛra candidat min sera ka taa Kidal mais pour que a ka taa Kidal bɛnɲɔgɔnya de tɛmɛna sema mɔgɔw ani communauté internationale cɛ wasa ka taa a kelen y'a voix bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na n'a yɛrɛ kunun o tun ye Kidal dɔrɔn ye mais bi an bɛ yɔrɔ jumɛn na Segu mara tɛ sɔn Mopti mara tɛ sɔn Sikaso mara yɔrɔ dɔw tɛ sɔn n'i y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw tɛ ka se hali k'u tɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ ka carte ninaw ta yɛrɛ sanko k'a fɔ k'u bɛ taa ka taa élection donna o tuma u bɛna bɔ ni mun ye ni mɔgɔ minnu kɛra sababu ye ka sɔrɔsiw déployer ni candidat b'olu bolo o candidat de bɛ taa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc mankan wulila tugun donc an ko ni ko i bɛ élection k'o date la o cogoya la ka bɔ ni élection ye min bɛna mɔgɔw murute ka bila ɲɔgɔn na o tɛ sɔn mais n'i fana y'a fɔ k'i bɛ dɔ fara élection date kan est ce que o fɛn kelen bɛ se ka ɲɛnabɔ o mɔgɔ kelenw fɛ wa ɲininkali fana bɛ yen parce que an ɲɛ b'a la groupe kɛra saba de kelen bɛ yen olu pressé don ko élection ka kɛ mun na parce que olu delilen don u delite kɔrɔ bɛ yen nafolomugu b'u bolo u bɛ nanbaraw ni kɛ ka taa an bɛ segin kɔrɔlen na tugun ni élection kɛra ko k'olu mɔgɔ kelen minnu ye jamana ci k'a fɔ ko k'olu bila jamana kunna tugun tibitaba daminɛna kɛ o kɔrɔ ko aw bɛ kɛ président ye mais jamanadenw b'aw kunbɛn sirakun na a komi Sogɛlɛ y'a fɔ ko ale tɛ tourner cɛ k'ale bɛ taa tout droit de donc n'i bɛ taa tout droit i bɛ t'i jɔ mɔgɔ jɔlen sɔrɔ sirada kɔni na donc o kuma bɛ yen nin kuma ninnu bɛɛ fɔra tɛ CEDEAO yɛrɛ ko CEDEAO kan ka faamuya k'a fɔ armée minnu bɛ jamana kɔnɔ bi Maliens na armée 5 de bɛ jamana kɔnɔ bi Sema bɛ yen Mujahideen bɛ yen Amadu Kufa ani Yadagali donsow bɛ yen o ye 3 ye 4 na plateforme bɛ yen 5 na o ye armée malienne yɛrɛ mais ni armée 5 in fo ka fara armée malienne kan Maliens ɲɛ tɛ se lafiya yɔrɔ la a si kɔnɔ wa ni armée 5 in jeli fɛn fɛn mana b'u ka marifa da fɛ a bɛɛ ye Malien jeli de anw ka jate min ye o de fura de kan ka ɲini o la minnu bɛ Sema ɲɛfɛ u tɔgɔ ko Alabas u tɔgɔ ko Bilal Sherif minnu bɛ Mujahideen ɲɛfɛ tɔgɔ ko Yadagali dɔ in tɔgɔ ko Amadu Kufa minnu bɛ plateforme ɲɛfɛ o ye Maître Touré min yɛrɛ bɛ ministériya la minnu bɛ armée malienne ɲɛfɛ o tɔgɔ ye jɔn ye bi na Sadio Kamara nin bɛɛ tɛ malien ye ni mɔgɔ 5 bɛɛ tɛ malien mais munna anw bɛ continuer ka sa munna anw bɛ continuer ka dɛsɛ ka an ka sɛnɛ kɛ munna an bɛ continuer ka dɛsɛ k'an ka bagan mun an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna 5 in an bɛ ka ɲɔgɔn faga mais armée bɛ yen min t'anw ka armée ye min n'an jamana ka nafa sɔrɔ san n'an ta tɛ kelen ye min sigilen bɛ ka an ka ɲɔgɔn ban kan an ɲɔgɔn sɛgɛn o tuma n'an tilala sɛgɛnna tuma min na olu bɛna fɔ ko bon a y'a jɔ a bɛ k'olu sago ye a tɛ kɛ mɔgɔ si sago ye a bɛ k'olu de sago ye o tɔgɔ ko Barkhane o Barkhane nin o bɛ jɔn bolo o bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn o bɛ bɔ Faransi o fana taara ka taa i meleke Nations Unies la a si ma kɛ Maliens yɛrɛ kɔ dɛ Mali ɲɛmɔgɔw kɔ o taara i meleke Nations Unies la ka tila ka na MINUSMA sigi sen kan o ko de ɲɛnabɔ tɔn 2 de bɛ fanga la bi comité stratégique M5RP anw t'o la CNSP anw t'o la donc olu 2 olu ka représentant min bɛ yan n'o ko olu bɛ se k'a kɛ a waati la o tuma anw ko a y'a kɛ élection y'a kɛ fɛn fɛn ye Maliens ka lafiya sɔrɔ CEDEAO kan ka an bilasira de CEDEAO tɛ se ka kɛ k'a fɔ k'a bɛna fɛn dicter anw kunna. An baladan k'a fɔ ni tun ye Umaru Mariko kan ye par politique caman tun bɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma wa kunnafoni nataw la an b'a ɲɛmɔgɔw k'u ka laseliw tila tɛmɛ an bɛ dugawu kɛ kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɛrɛ jamana in ka basigi n'o y'a bɛɛ kun ye Ala k'an ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra ye Sumalu Buwe Mayiga tɛgɛ ye dali min k'ale kan ni ka taa kɛ kasoladen ye Mali kɔnɔna na ni maa caman yɛrɛ k'a fɔ k'a jari Mali kɔ kana na fasoden dɔ bɛ yen
ni y'a sɔrɔ ale bɛ ka dɔ ka bɔ jamana kɔ kan na ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ a bi cogo di a ko kɛra cogo di an ka lamɛn. Impunité kun cayara Mali la kojugu mɔgɔ kelen bɛ se ka miliyari 3 détourner wa foyi tɛ bɔ a la. N y'a fɔ aw ye miliyari 1 n'a bɛ adamaden kun i bɛ 1000 de dun pendant san 50 a tɛ ban. Fantanw bɛ kasi la ji t'an bolo goudron t'an bolo sira t'an bolo foyi t'an bolo. Maaw bɛ na ka na kɛ ministre ye san 1 san 2 ka étages jɔ ka buildingu jɔ k'u musow bila ka fonds de commerce d'u ma ka sɔrɔ fantanw bɛ kasi la parce que mun na impunité de tun bɛ yen nɔ. Haute cour de justice ko kuma min filɛ nin ye depuis a sigira ka na se bi ma a ye ministre kelen fɔ ne ye k'u y'o wele ko k'o juger k'o condamner k'o déférer ko o tilala k'an ka wariw sara a tɛ yen a b'a dɔn mun b'o kɛ parce que nin haute cour de justice min filɛ nin ye pour que ministre ka se yen f'i ka tɛmɛ fɔlɔ assemblée de fɛ Mali dun kɔnɔla la n'a fɔra ko assemblée dɔrɔn o majorité o ye président de ye i bɛ taa sɔrɔ hali président de l'assemblée en général a bɛ bɔ parti majoritaire de la donc o bɛ mun de yira sisan premier ministre ale de bɛ gouvernement fonder président dun de fana bɛ premier ministre sugandi donc o b'a yira ko ministre fɛn fɛn bɛ gouvernement in kɔnɔ de a clan bɛɛ président ka mɔgɔw de u bɛ wari in dun tuma min na u b'a corruption kɛ tuma min na u b'a favoritisme kɛ tuma min na président b'a bɛɛ kalama donc aw ni ala cɛ président bɛ sɔn k'a ka ministre di ka t'o d'a ka député ma olu ka tila k'o valider ko k'o minɛ ko ka t'o juger a caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ président yɛrɛ b'a kalama ni avion ko in filɛ nin ye mun bɛ ka ne dabali ban jani ka jigin bi yɔrɔ la mun na i tɛ jigin talo yɔrɔ la IBK bɛ na avion in san tuma min na est ce que Mali kun mago bɛ avion sanko la wa n ko IBK nana avion ko in don Mali kɔnɔ ka sɔrɔ ATT kun bɛ ka boli ni avion dɔ ye Mali kɔnɔ la IBK de nana ni avion ko in ye Mali kɔnɔ ale de tun ye président ye 18 millions d'euros 17 millions d'euros 20 millions d'euros man b'a ko bɛrɛbɛrɛ dɔn de o ye IBK de ye a ye IBK wele ka IBK ɲininka bani a ko bɛrɛbɛrɛ ale de b'a ɲɛdɔn nin bɛɛ kan ka wele que ça soit IBK Bube maa o maa da bɛ avion ko in na k'a bɛɛ wele k'a bɛɛ ɲininka wa n'a fɛn fɛn nɔ b'a la u k'a bɛɛ déférer maliyɛnw n bɛ mun fɔ aw ye a ye bɔ mɔgɔ ko la aw ka don Mali ko la dɔɔni ninnu ye an ka miliyariw suɲɛ yan aw yɛrɛ k'a jate minɛ dɔrɔn an ka miliyariw de b'u bolo hali n'u bɛ wuli ka taa ɲɔnɔ serifukɛ fo ninnu bɛɛ bɛ don jet privé de kɔnɔ ka taga ɲɔnɔ Bubu bɔra yen tout récemment a bɔlen ministériya la yɔrɔ kɔni na Mali wari kɔni an tɛna fɔ ko b'a bolo mais ka gidɔrɔn ta ka taga bɔ bu ye u tɛ se k'a kɛ ninnu bɛ mun de dɔn Mali ko la sanfɛmɔgɔ o bɛ mun de dɔn dugumamɔgɔ ka ko la hali ka bɔ Bamako ka taa ɲɔnɔ serifukɛ fo dɔrɔn f'u ka don jet privé de kɔnɔ des coûts de millions et des millions pendant que sirabadaw bɛ ka fa geribudenw na ninnu de ko ko Mali hinɛ b'olu la aw ko kan ka nafolo to ninnu de kun ka Mali 20 millions de population mɔgɔ kelen bɛ taa olu ni yɔrɔ dun kan k'an sigi ko k'an daminɛ o kan donc ne bɛ se ka mun fɔ haute cour de justice ko in tɛ tiɲɛ Mali kɔnɔ dɛ parce que a tɛna ministre juger donc u k'a délégué k'a di cour suprême mɔgɔw ma n'olu sera ka kilo sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛ ministre wele k'u juger o b'a yira ministre kura minnu bɛnali olu bɛna siran ka kɔrɔlenw ta ɲɔgɔnna kɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye min ye maliden dɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ jamana kɔkan na an ka jamana basigi ni lafiya o bɛna cira min fɛ yarabi Ala la k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ kalanba dɔ tun bɛ sen na Santrawa Keyita la o kalan kun tɛ dɔ ye dɛ ka fɛɛrɛ bɛle tigɛ min ye musolakaw ye kɛrɛfɛden kana kɛlɛ kɛ ka jɛ solu ma fɛɛrɛ bɛle ka tigɛ fɛn bɛ wele ko jar damakɛn ka se ka don kow la o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Mayimuna Danbɛlɛ la a ko ɲɛma tun y'ale an ka lamɛn an ka bi lajɛrɛ kun ye ka baara kɛ journaliste fɛ cɛ ni muso minnu bɛ baara kɛ a kɛra radio a kɛra télé minnu bɛ presse écrite la an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa min ye kelenya ye kelenya min bɛ cɛw ni musow kun kan o ka se ka sabati cogo min na an y'a jateminɛ k'a fɔ Mali la yan nɔ journalistes bɛ baara caman kɛ a kuma kan mais halisa o baara min bɛ kɛ a bɛ se ka dɔ bɛ se ka fara baara in kan yaasa élément minnu bɛ kɛ contenu minnu bɛ produit o contenu ninnu na u ka se ka cɛw ni musow ka kelenya fɔ a tɛ komi n'a sɔrɔ cɛ ni muso bɛɛ kɛra kelen ye mais u ka hakɛ ko fanfɛla la u ka responsabilité ko fanfɛla la a kɛra jamana fanfɛ o a kɛra an ka sigidaw la o an bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa ɲangata wale dɔw bɛ yen nɔ n'olu bɛ musow kun kan o ɲangata wale ninnu ka se ka taga bɔ yen cogo min na parce que journalistes ka baara ye o de ye ka kunnafoniya di mais u bɛ mun fana kɛ o ye éducation ye donc o éducation kɔnɔna na u bɛ se ka musow ka hakɛ ko kuma don a kɔnɔ cogo min na yaasa an bɛ se ka taga ɲɛ baara in kɔfɛ an bɛ fɛ déjà an ni journalistes minnu bɛ yan nɔ bi olu an'u ka cakɛdaw ka se ka u engager k'a fɔ ko
ko olu bɛ na baara kɛ kelenya in kan parce que journaliste comme y'a fɔ cogo min na olu bɛ baara min kɛ nafaba de bɛ baara in na parce que baara in de b'a to kunnafoni bɛ se ka se mɔgɔ ma cogo min na nka baara in de fana bɛ hakili yɛlɛma don kow la ka se ka kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma ko caman na i bɛ taga sɔrɔ kunnafoni kolon b'u bolo sigidaw la min na donc an n'u bɛ baara min kɛ bi olu bɛ na engagement de ta k'a fɔ u bɛ na baara fɛn fɛn kɛ u bɛ contenu mun produire a kɛra radio ye télé ou bien journal papier o contenu ninnu na u b'u jija u bɛ baara min n'a ma musow ka hakɛ la taga ɲɛ a tɛna musow ka hakɛ la taga kɔfɛ o de y'an ka laɲini ye. An b'a la k'a fɔ ni tun ye Maimuna Kanye a fɔra cogo min na ɲagata ka ɲɛsin musolakaw ma yarabi ala k'u baara u hakila fɛn fɛn min na n'o ye ala k'u hakila bɔ an sen kɔrɔ n'an bɔra ye an b'a la k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ sigira sen kan o sɛgɛsɛgɛli tɛ dɔ ye dɛ ka wulikajɔ kɛ min ye bolociba dɔ ye sumaya ani banakura min bɛ yen n'a kuma bɛ sen na bi n'o ye coronavirus ye ka se ka olu boloci fara ɲɔgɔn kɛ ka vaccin dɔ sɔrɔ o la min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka bana in ka se ka kɛlɛ ka bɔ an sen na o fara ɲɔgɔn kɛlen min ye ka dɔgɔ baaraw daminɛnen kɔfɛ Dr Abdoulaye Jiminde ale b'a ɲɛfɔ an ye baara yɛrɛ ye mun ye an ka lamɛn. Ni anglais ye boloci sumaya boloci ɲɛɲini dɔ de kɛ o jaabiw de bɔra ɲɛɲini boloci min de don ani sumaya kɛlɛ taabolo kɔrɔ dɔ de farala ɲɔgɔn kan min ye n'a bɛ fɔ a ma ko CPS CPS a b'a dɔn samiya sera dɔgɔtɔrɔw bɛ taa duw kɔnɔ ka furakisɛw di denmisɛnninw ma ka taa denmisɛnnin kalo 6 la ka taa se san 5 ma donc o taabolo in ani sumaya boloci kura dɔ de farala ɲɔgɔn kan o faralen ɲɔgɔn kan an y'a sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ a fila faralen ɲɔgɔn kan o ye camanba de bɔ sumaya la n'i y'a ta 100 o 100 mɔgɔ minnu tun bɛ lada dɔgɔtɔrɔso la 70 bɔr'o la n'i y'a ta denmisɛnnin minnu tun bɛ to sumaya bolo n'i ye a 100 o 100 ta 73 bɔr'o la donc sumaya ɲɛɲini yɛrɛ la an ma deli ka ni ɲɔgɔn jaabi ye min ye an nimisi wasa donc o baara de dayira la jama la ka dayira an ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ye walasa taalen ɲɛfɛ nin ye ɲinini de a ka bɔ ɲinini hukumu kɔnɔ ka bila dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ pour que an bɛ nɔbɔ sumaya kɛlɛli la cogo min na. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Dr Abdoulaye Jiminde ni tun y'ale kan ye o ko bɛɛ lajɛlen ju la ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'i y'a sɔrɔ ye Jɔminatu Sangare ale yɛrɛ bɛ hakili da ko sen fɛ an k'a lamɛn. An bɛ ka vaccin minnu kɛ bi n'o ye Johnson ye an y'a AstraZeneca minnu kɛ ka tɛmɛ n'an bɛna tɔ kɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛra jamana wɛrɛw la yaasa anw ka se k'a sɔrɔ bi k'a kɛ an bɛ ka furakisɛ minnu kɔnɔ hali n'i b'a kɛ ni mun n'an bɛ k'a kɔnɔ yali n'i b'a kɛ ka feere sugu la pharmacie kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛli de kɛra a kan a bɛ fɔ a ma ko recherche test de kɛra an bɛ ka fura fɛn o fɛn mun ta vaccin fɛn o fɛn mun bɛ yen polio a fɛn o fɛn bɛɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛra a la jamana tɔw kɔnɔna la ka sɔrɔ ka se n'a ye anw fɛ yen nɔ an k'a kɛ anw na donc o sɛgɛsɛgɛli in de bɛ sen na an faso y'a kɛ Ebola tile la Ebola vaccin mun bɔra a sɛgɛsɛgɛli kɔla jamana in kɔnɔna la yan nɔ professeur Samaso kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye mun ye a kɛ meningite fɛnɛ sɛgɛsɛgɛli kɛla jamana in kɔnɔna la yan nɔ donc coronavirus fɛnɛ y'o bana ɲɔgɔn de ye donc vaccin mun don vaccin kura don u ye lajɛli dɔw k'a la yɔrɔ tɔw la ka ban lajɛli suguya jumɛn kɛra a la ka tɛmɛ ka lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ adamaden faga n'a bɛ kun adamaden farikolo la vaccin mun don a bɛ se ka bila kɛnɛ kan a bɛ se ka feere o sɛgɛsɛgɛli lajɛli bɛɛ kɛra yɔrɔ wɛrɛ ka ban sisan lajɛli in fɛnɛ a bɛ tɛmɛ sira dɔw de fɛ a sera sira mun ma sira mun la sisan o ye mun ye ka lajɛ vaccin in est ce que a bɛ coronavirus kɛlɛ ka ɲɛ wa a t'a kɛlɛ ka ɲɛ an b'o o yɔrɔ de la donc vaccin ninnu o de a b'o yɔrɔ la yaasa fɛnɛ ka se ka cari diɲɛ fantan naani na i b'a fɔ AstraZeneca ni Johnson ni Pfizer ni Moderna ninnu kɛra cogo min na nin fɛnɛ ye vaccin kura de ye a tɔgɔ tɛna fɔ fɔlɔ donc lajɛli sɛgɛsɛgɛli sera o yɔrɔ de ma donc jamana damadɔni de bɛ yen olu sugantila minnu bɛ o kɛ o ye jamana minnu ye minnu kɔnɔ professeurs bɛ jamana minnu kɔnɔ recherche fɛnw bɛ jamana minnu kɔnɔ minnu bɛ se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o minɛn bɛ jamana minnu kɔnɔ donc an faso yɛrɛ o jamana la an b'a fɔ alhamdulila nin ye koba de ye faso kɔnɔna la maintenant mun kan ka faamu jagoya tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka recherche dɛmɛ n'i bɛ fɛ ka science dɛmɛ i bɛ na i b'a fɔ ko ne bɛ fɛ ka science dɛmɛ mais critère dɔw de b'a la mun si hakɛ dɔ de bɛ yen i kan k'o sɔrɔ i kan ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma i ka kɛnɛ foyi t'i la i ma deli ka coronavirus sɔrɔ coronavirus vaccin foyi ma deli ka k'i la donc e bɛ se ka na k'a fɔ ne bɛ science dɛmɛ ne bɛ fɛ ka science dɛmɛ yaasa vaccin in ka test na. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye kɛnɛya minisiri u y'a fɔ cogo min na bana min bɛ n'i y'a sɔrɔ ni daba kuma la yarabi ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma
n'an bɔra ye min ye ka dɔ ka fɔ hali bi kɛnɛya bunakun kan syndicat min bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ pɔnze ale dɔgɔtɔrɔso olu ka bolo kan e ka dɔn ɲɛmaa ko kuma Fode Sinayoko ale ye kunnafoni di kunnafonidilaw ma baara in bɛ kɛ cogo min na ni baara in bɛ sira min fɛ an k'a lamɛn. Renouvellement wagati mana se k'a fɔ ko ka bureau yɛlɛma YNTM de bɛ papier ci a ka syndicat nationaux ma syndicat nationaux fana bɛ papier ci ɲɛ tuguni ka taga comité bolofara la u sigilen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka taa Bamakɔ kɔnɔ ka taa fo région kɔnɔnaw la cercle la u ka comité de fan o fan donc an y'o papier de sɔrɔ Ponge kɔnɔ k'a fɔ k'an fana k'an ka bureau renouveler ni syndicat national de la santé bɛ élection kɛ lettre wɛrɛw bɛ kɛ min bɛ kɔn élection papier ɲɛ pour que ka élection yɛrɛ cadrer donc Ponge n'i ye Ponge ta k'a jateminɛ syndicat 4 de bɛ Ponge syndicat 4 fo o fana ka faamuya syndicat fɔlɔ o ye syndicat national de la santé action sociale promotion de la famille olu ka comité bɛ an n'o affilié no YNTM na u ka siège bourse travail o kɔfɛ Sinatrasi bɛ syndicat des travailleurs sociaux sanitaires olu affilié no CSTM na u ka siège quartier du Fleuve la o kɔfɛ Simema bɛ a syndicat des médecins c'est un syndicat autonome fana bɛ Ponge kɔnɔ o kɔfɛ Sinakam bɛ a syndicat des cadres médicaux o fana ye syndicat autonome o fana bɛ Ponge kɔnɔ donc élection min kan ka kɛ élection jumɛn don syndicat national de la santé ka élection de donc o kɔrɔ ye mun ye syndicat 4 tɔ min bɛ yen o mɔgɔw man ka ye élection kɛyɔrɔ la donc a bɛ i komi Mali bɛ fɛ k'a ka président sigi kɛ dɔ ka bɔ Côte d'Ivoire k'a fɔ k'i bɛna voter Mali ka président sigi la ni Côte d'Ivoire papier donc o tɛ se ka kɛ donc tuma min na bureau national mɔgɔw nana k'u bɛna Ponge élection supervisée u y'a sɔrɔ salle falen don syndicat wɛrɛ mɔgɔw la minnu ti syndicat national de la santé u b'u se ka élection kɛ o cogoya la fo o mɔgɔ ninnu ka bɔ salle kɔnɔ k'a dan u ka militants dɔrɔn ma mɔgɔ caman y'a confirmer salle kɔnɔ k'a fɔ ko olu ye syndicat wɛrɛ mɔgɔ ye mais olu kelen tɛ donc comme bɛn ma se ka k'a la mankan cayara olu tagara u y'a fɔ k'u bɛ bureau sigi in to don wɛrɛ la u tagara o kɛra le 10 mai maintenant Fuseni Kulubali a n'a ka mɔgɔw tora salle kɔnɔ ka huissier ɲini ka continuer élection fɛ bureau national superviseur tagalen kɔfɛ ko ale yɛrɛ b'a ka syndicat sigi a tilara u ye papier ci bureau national ma ni huissier ka constat ye ka taa n'a ye bureau national mɔgɔw ko k'a fɔ olu tɛ se k'a fɔ k'u bɛna a reçoit i n'a fɔ secrétaire général parce que u ma tila u ka bureau sigi tɔw la olu mɔgɔw bɛ fan bɛɛ fɛ donc ni tila kɛra tuma min na u bɛ lettre ci a ma mais a ma o lamɛn a continuera k'a ka syndicat baaraw kɛ Ponge kɔnɔ a bɛ a ka papier signé a b'a ka réunion kɛ fɛn fɛn ka di a b'a kɛ comme syndicaliste donc papier cira ma fɛn bɛɛ fɔra a ye direction yɛrɛ ye papier ci fɔ bureau national nana dimi lettre caman caman cilen kɔfɛ k'a fɔ olu tɛna se k'u da don a tɔgɔ la tuguni k'a Fuseni yɛrɛ suspend fo ka taa se congrès ma congrès ye fɛn dɔ de ye ale de bɛ syndicat bɛɛ sanfɛ donc san 5 o san 5 syndicat bɛɛ b'i ka congrès kɛ donc o congrès mana décision ba minnu ta olu de bɛ appliquer fo ka taa se congrès wɛrɛ ma. ne tun ye Fode Sinayoko ye a y'a fɔ cogo min na fɛn min ye bɛnɲɔgɔn ye a ko kɔnɔ ala k'o sabati n'an bɔra ye ka denmisɛnninw bila u ka se ka ladon bɛɛ k'i hakili to i ka den na o kɛra faraɲɔgɔnba ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye COPEG ale ye kalanyɔrɔ ye kalali o kalan bɛ k'a kɔnɔ na ka denmisɛnninw ladon denmisɛnninw ka tɔgɔtɔya u ka ɲɛnama yɛrɛ banbali kama o kɛra faraɲɔgɔnba y'u fɛ o kɛra so ye u ka denmisɛnnin dɔ n'a hakili b'a la salo o kasara ji la n'o tun ye Sulemani Dɛmu ye o kasaralen kɔfɛ ji la an b'a ladan k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛ balilen tigɛ u bɛ se ka hakililajigin kɛ a la kalo salen kɔnɔ u y'a ka senandolantanba ye CSCA terrain kɔnɔ na kɛnɛ kan dolantan in bannen kɔfɛ an gɛrɛla a fa ka taa se maa dɔ b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. Ne ye Mamadu Demba u b'a fɔ ma Mamadu Kansuru n den tora ji la Sumayila Fane ko san o san ni ala y'a yira a b'a ɲɛnamaya a n'a aw minnu bɛ yan k'a dugawu kɛ an bɛ fɛn min na ɲini denmansaw bɛɛ k'i hakili to a ko la an ka foli bɛ Sumayila ɲɛ a n'a fa Sambu bon ala ye nin mɛnna tigɛ a ye saga de da k'u ka so ye bon ala y'a dun garijɛgɛ min la olu dɔgɔninw ye ala ka baraka dun denmisɛnninw na ala ka baraka dun Sumayila ka COPEG ala ka baraka. ne tɔgɔ ye Karuma Keita ne tun bɛ ka je COPEG bile an tun bɛ ka je kɔrɔw fɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye salon Ismail ye balontan na bɛn Sulemani Dɛmu tɔgɔ la ɲinan y'a édition 2nan ye donc n bɛ Ismaila fɔ a ka nin hakilina in na ka jeunes fara ɲɔgɔn kan ka balontan kɛlɛ ma bɔ a la mankan ma bɔ a la foyi foyi donc n bɛ Ismail fo a k'o hakilina la kosɛbɛ COPEG halisa ala ka barika don COPEG la balontan in kɔnɔna na ne yɛrɛ ye fɛn min sɔrɔ a kɔnɔ to an jeunes an ka bɛn foyi tɛ bɛn bɔ Ismail ka nin hakilina in tiɲɛ yɛrɛ la Ismail yɛrɛ kelen tɛ COPEG ka nin hakilina in donc a diyara ne ye kosɛbɛ.
Ni Ketu Kulibali ka bɔ Yirimajɔ. An bɛ kɛnɛ mun kan kɛnɛ ɲuman don. Balontan kɛnɛ do denmisɛnnin dɔ don Ala ka kalifa minɛ na. Donc an y'a kɛ dugawu don ka ɲɛsin banbagatɔ ma Ala ka yafa an n'an balima silamɛsiw bɛɛ ma. Kopeki mɔgɔ dɔ de kun don denmisɛnnin mun don a jantilen kun don. E bɛ mun fɔ bi denmisɛnnin tɔw ye kɛ kucogo dɔ ji la. Ne kɔni m'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnnin ka taga bada la caman ye parce que ni kasara bɛ se k'i sɔrɔ i somɔgɔ tɛ bɔ a kalama i bɛ t'i de bɔnni ni na nafa kɔni t'a la. An bɛ se ka min fɔ ko denmansaw k'u denw minɛ ka ɲa an b'a la deli ni min kɛra Ala kana ɲɔgɔn wɛrɛ se an si ka famille ma. Franchement ne bɛ Ismaila Fane fo Ala k'a sara a ŋaniya la a ye min kɛ halisa Ala ka dɔ fara a ka sanayɛlɛ kan a bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'a d'a ma si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a dan n'a bɛɛ lajɛlen ma. An balada k'a fɔ ni tuyɛma dɔ ka ɲi o kɔfɛ Ismaila Fane ale yɛrɛ b'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Ismaila Fane ne ye COPEC directeur ye n'o ye centre d'orientation professionnelle de coupe et de couture. An bɛ tasibila kɛnɛ kan ni o ye an dɔgɔnin dɔ ye n'o ye Solomani Demba ye. Donc salon ale y'ale ka kalifa minɛ a la ale tora Misabugu ji la an ye édition fɔlɔ ka ye salon maintenant ɲina an ye se ka édition filanan ka ye cogo min na ɲinɛ kana k'a kɔ. An y'a kɛ sɔnnadolantan ye parce que bɔlɔntan de kun ka d'a ye kosɛbɛ parce que Ala bɛ fatu wagati min na a kun ko ka bɔlɔn nin ɲini ko k'o sa ye donc bɔlɔntan kun ka d'a ye kosɛbɛ donc o kama an y'a kɛ sɛnɛdolantan ye maintenant salon an y'a kɛ a tɔɲɔgɔnninw yɛrɛ ye a terikɛ minnu bɛ yen donc an y'a se ka coupe organiser olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲina anw yɛrɛ ni denmisɛnninw donc ka match dɔ organiser k'a kɛ final direct ye an ye saga da donc ka musakan da saga fɛnɛ kan ne yɛrɛ ka groupe ladenw n'o ye n teriw ye anw ne farala ɲɔgɔn kan ka je denmisɛnninw contre la o denmisɛnnin minnu bɛ Yirimajɔ yɛrɛ kɔnɔna la Ala barikala denmisɛnninw kɔni ka ɲi na parce que an ye fɛn in kɛ mun kama an bɛ samiya la b'a falen don mɔgɔw k'u hakili tugu denw na u denw kana taa ba la k'u bɛ taa jɛgɛminɛ na parce que Solomani taara fitini wagati de fɛ k'a bɛ taa ko Ala ka kalifa minɛ la a tora ji la donc an b'a fɔ masaw bɛɛ lajɛlen u k'u hakili t'u denw na u k'u hakili t'u dɔgɔnin minnu ka dɔgɔn parce que Solomani fatura ka to san 10 na n ka foli n b'o da maire kan n'o ye Kulubali Misabugu a y'a déplacé ka na n ka kɛnɛ kan a diyara n ye kosɛbɛ o ni Misabugu tailleur ka association président o fana kun bɛ yen n'o ye Dece Sogodogo ye o fara Yirimajɔ tailleur fana ka président kan n'o ye Mohamed Traoré vraiment an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen mais ka segin k'a fɔ masaw bɛɛ lajɛlen u k'u hakili t'u denw na b'a falen don samiya ji tɛ ka kɔtigɛ ko in yɛrɛ kɛra o de kama ka sensibilisation kɛ denw kana bɔ ka taa ba la walima k'u bɛ taa jɛgɛminɛ na ba la u k'u hakili t'u denw na kosɛbɛ. An balada k'a fɔ ni tun ye Ismaila Fane kan ye ni ye nin bɛ fara ɲɔgɔn kan dɛrɛ tɛ dɛ k'a bila kɔrɔ don denmansa k'u hakili to denw ni ji la o ye gɛlɛyaba ye Misabugu maire Bubakari B Kulubali tun bɛ kɛnɛ kan ole yɛrɛ ye a yira k'a fɔ nin ye olu ka kɛta de k'u dɛmɛ u ka kɛta la bɛɛ ka jɛ ka hakili to denmisɛnninw na n'o kɛra denmisɛnnin a bɛ tɔgɔtɔgɔ ɲɛ an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'an kisi a ɲɔgɔnɛw ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taga Lajinɛ jamana kan Lajinɛ jamana kan ko sɔrɔlasiw ye fanga dafiri nin tun y'a siɲɛ damadɔ ye sɔrɔlasiw sen ka don fanga dafiri la san 1984 ani san 2008 ani san 2021 sɔrɔlasiw sen ka don fanga dafiri la ni waati in na Lajinɛ jamana kan n'an bɔra yen an bɛ taga Itiri bingani wale dɔ kɛra ko kura Itiri jamana kan ADF jatigɛwalikɛlaw fɛ o kɛra sababu ye ka maa 30 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na bingani wale in kɛra sibiri don sɛtanburu kalo tile 4 ADF jatigɛwalikɛlaw fɛ n'an bɔra yen an bɛ taga Libi jamana kan Libi jamana ɲɛmaa kɔrɔ Mohamed Karafi ale denkɛ Saidi Karafi k'a kana bilala ka bɔ kaso la ni waati in na juge y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ mana ja k'a bɛ se ka taa yen nɔ k'a nɔ tɛ foyi la n'an bɔra yen an bɛ taga États-Unis jamana kan sanji kelen bɛ ka kasaraba lase maa caman ma États-Unis jamana kan ni waati in na a kɛra sababu ye maaw n'u bolofɛnw an'u sigiyɔrɔw ka gɛlɛya caman na sugu ma ni waati in na États-Unis jamana kɔnɔ an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni tun ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ko bila bɛnɲɔgɔnya sabati o minɛ kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a sɔrɔ kurumarina lamini bi an bɛɛ bɛ dusuma kasa la an ka dugutigiba n'i y'a sɔrɔ o tun ye tayiru ye tayiru Kulubali Solakurakaw tora o dugutigi a fatura ka bɛn karido fitirida waati a janajaw kɛra k'a sɔrɔ si bɛ san 80 ani kɔ la kurumari bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan Ala ka barabara nɔgɔya ka koto nɔgɔya yɛrɛ ye